assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. Assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bololabaarakɛlaw, diɲɛ mɔgɔbatigiw, jagokɛlaw walima kɛnyɛrɛye baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ. Ni siraba kumakan daminɛni an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen jɛmukan in tɛ fɔ aw fɛn fɛn kɔ an b'aw fo bi an ka welewelemada kɛnɛ la an y'a kanu ka kuma fɛn mun kan o ye musow ka accident ko ye an y'a jateminɛ kɔsa in na k'a fɔ a cayara kosɛbɛ o la an y'a kanu ka mɔgɔw wele ka na an ka se ka ladilikanw kɛ mun bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye dɔ bɛ se ka bɔ musow ka accident na cogo min na o la mɔgɔ minnu b'an bolo yan nɔ mɔgɔ fɔlɔ o ye lieutenant Masire Traoré ale ye protection civile baarakɛla dɔ ye an n'a delila ka émission kɛ ka tɛmɛ ale de ye ŋaniya ɲuman sɔrɔ an ka les gestes qui sauvent ni accident kɛra i kan ka se ka waleya minnu kɛ walasa ka accident bagatɔ dɛmɛ an y'o dɔw kɛ ka tɛmɛ a tɔw bɛ kɔfɛ ka na mɔgɔ filanan o ye tanti Umu Segu ni dɔnko kɛnɛ kan bɛɛ b'a dɔn a mɔgɔ sabanan o ye madame Cissé ale fana mobili bolila don an balimamuso don donc a fana bɛ fɛn caman dɔn a bɛna a ka dɔnta fɔ an ye walasa aw ka se ka lafaamu siraba musow ka bolimafɛn boliko la donc mais yanni an ka kuma d'u ma siraba kibaruyaw la an ye accident jugu dɔ ye Kulukoro sira in kan n'i ye Bulukasonbugu sira ban pont dɔ bɛ yen yanni i ka yɛlɛ o kan mobili 3 olu de ye accident in kɛ donc accident in juguyara kosɛbɛ ka d'a kan mɔgɔ caman joginna la aw ye ɲɛbɔ o jaw de la donc comme y'a fɔ an bɛna kuma fɛn mun kan bi o ye musow ka accident ko ye an y'a jateminɛ k'a fɔ sisan musow ka accident cayara lieutenant Masire an b'i fo foli diyara n ye sumano tanti Umu an bɛ aw fo foli diyara n ye a y'a ka ciw bila ka na madame Cissé an b'aw fo Masire ɲininkali fɔlɔ min bɛ an bolo o ye aw ka jateminɛ la i bɛ baara kɛ protection civile la accident mana kɛ aw de ye mɔgɔ fɔlɔ ye minnu bɛ se kɛnɛ kan walasa ka dɛmɛ don accident bagatɔw ma aw ka jateminɛ la est-ce que aw y'o jateminɛ k'a fɔ sisan an balimamusow ka accident bɛ ka caya sumano ɲininkali in diyara n ye n b'a fɔ auzubillahi samiul alim min shar shaitana rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim n'an ye sirabakan kasara yɛrɛ ta globalement an bɛna ye k'a fɔ ni ye diɲɛ kɔnɔna yɛrɛ ta diɲɛ jɛkuluba mun bɛ jateminɛ kɛ olu ka jateminɛ kɔnɔna la a nana ye k'a fɔ sirabakan kasara ale kɔlɔlɔ a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ 1,000,000 ni kɔ ko o bɔnna ni la san o san mɔgɔ 25,000 kana se mɔgɔ 50,000 ma olu bɛ kɛ lujuratɔ ye a ka sababu la parce que a bɛ jogini bɛ se olu ma donc n'an y'o ta an bɛna ye k'a fɔ ko sirabakan kasara d'une manière générale ale de ye saya denmisɛnnin kunda denmisɛnnin mun b'a daminɛ san 15 kana se san 29 ma ale de ye olu ka saya sababu ye ka caya kosɛbɛ wa ale de fana kɔfɛ kɔlɔlɔ o jɔyɔrɔ ka bon denmisɛnninya kan kosɛbɛ an bɛ wagati min na i ko sisan mais min y'i ka ɲininkali yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye musow ka kasara ye an b'a ye k'a fɔ effectivement an bɛ wagati min na i ko sisan musow sen donni kasara la a ka ca kosɛbɛ parce que n'an y'o ta dɔrɔn o explication ye min ye muso bolifɛntigi cayara bon a ka di caman ye u yɛrɛ de ni u ka bolifɛn ka bɔ donc o kɔnɔna la u bɛ kasaraw kɛ ka caya donc n bɛ se k'o de f'i ɲɛna jaabi fɔlɔ la yan'an ka se ɲɛfɛ. Tanti Umu est-ce que i ka jate la fɔlɔ an ba fɔlɔ minnu ye bolimafɛn boli daminɛ ani an bɛ wagati min na est-ce que u ka bolimafɛn bolicogo u ye kelen ye
u tɛ kelen an bɛ masa Rahamani fo k'a barikada ka sɔli an kuntigi Mahamadu ka kisi ni nɛɛma ba ye ale min ye bi yira an na an ma foyi d'a ma ka sitanɛ gɛn ka bɔ an ka nin kɛnɛ in kɔnɔ komi Tarawele kɛ kuma na ale b'a baara cɛmancɛ la Sherifu n'i ye tali kɛ sisan k'a ye fɔlɔ musow ka mobili bolicogo ani sisan musow ka mobili bolicogo Sherifu danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sabu kɛ hali n'i ye muso ka mobili boli nɔkɔrɔ san a bɛ se ka san 2 k'i bolo i ma taa n'a ye mécanicien fɛ ala la a b'a boli cogoya min na a hakili b'a entretien na a bɛ siraba sariya bɛɛ lajɛlen bato hali n'a y'a sɔrɔ rouge bɛ yen a ɲɛ tɛ mobili tɛmɛtɔ la foyi a b'i jɔ fɔ vert kana mais sisan denmisɛnninw ka teli o ma tubabu ɲuman les temps ont changé komi musow bɛ ka changer temps nɔfɛ denmisɛnninw yɛrɛ bɛ musomanw bɛ moto ni mobili yɛrɛ boli cogo min na ale cɛw yɛrɛ tɛ farinya k'a boli ten n'o tɛ fɔlɔ i kun bɛ accident mɛn accident 100 o 100 sara 100 o 100 i kun tɛ muso yɛrɛ y'a la jango i k'a fɔ ko kelen i kun tɛ muso yɛrɛ y'a la k'a fɔ ko muso de kelen filɛ ka accident kɛ fɔ ni mɔgɔ bagara a jɔlen ma ou bien a y'a sɔrɔ cogoya wɛrɛ la n'o tɛ k'a fɔ k'a bɛ mobili boli de la ou bien a bɛ moto boli de la tellement prudence b'a kɛ a ka bolimafɛn na donc n b'a f'i ɲɛna danfaraba de kun cɛ mais n t'a dɔn min ye sisan denmisɛnninw wali musow jajɔ sisan circulation ye. Madame Cissé an b'a ye k'a fɔ musow bɛ waleya caman kɛ fɔlɔ an balakaw tun tɛ sɔn o ma i n'a fɔ ka minfɛnw ta est-ce que musow fana u b'o minfɛn min kɛ ka bolimafɛn boli o fana tɛ na n'a caman sababu ye. Alhamdulilayi rabbil alamina Sherifu a diyara n ye donc ni occasion ye déjà an bɛ se ka leçon mun di an ɲɔgɔn muso ɲɔgɔn ma i b'a fɔ an mobili bolilaw tanti Umu ni agent de la protection civile Traoré ye min fɔ sisan o do donc i ye min fɔ surtout alcool minfɛn a kɛra cɛ o a kɛra muso ye n'i y'o excitant ta e t'i yɛrɛ ma hakili kan ka baara min kɛ ni normal ye n'o excitant b'i kɔnɔ i kan ka ko min kɛ a bɛɛ bɛ kɛ double de ye i ɲɛ kɔrɔ donc ka bolimafɛn ka don a kɔnɔ a kɛra cɛ a kɛra muso ye n'i y'a min ka don mobili kɔnɔ ala dɔrɔn de bɛ se k'a kisi kɛ surtout musolakaw prudence min bɛ cɛ la a tɛ muso la mobili boli la ne yɛrɛ ye muso ye ne bɛ circulation na il suffit que bɛn ou bien fɛn dɔ ka klaxonner kɔfɛ sérénité bɛɛ bɛ tila i la i ja bɛɛ bɛ panpan alors que ni cɛ bɛ volant na a bɛ se ka disposition ni précaution minnu ta ka se k'a yɛrɛ maîtriser muso tɛ se o la donc en plus min fara kan musow ka excès de vitesse tanti minnu da sera ma sisan bi ni muso bɛ mobili boli la des fois a bɛ k'i kɔnɔ ko cɛ de don tellement que u bɛ mobili boli modèle dɔw kɛ i tɛ se ka imaginer ko muso tafetigi bɛ se ka nin boli sugu kɛ donc an bɛ min fɔ Sherifu o ko la kangari ni leçon ka da musow ye u ka taga dɔɔni bɛɛ bɛ se i seyɔrɔ la donc o de bɛ ne fɛ ka fɔ. Masire ni accident kɛra aw fɔlɔ de bɛ se kɛnɛ kan ni aw wulila aw bɛna dɛmɛ don accident bagatɔw ma mais e yɛrɛ bolo accident ninnu caman mun bɛ musolakaw bɛ impliqué mun na e bolo a cause caman bɛ se ka bɔ mun de la. Bon n'an ye accident yɛrɛ sababu ta Sherif an bɛna ye k'a fɔ a sababu bɛ se ka sigi bakuruba 2 la sababu dɔ bɛ yen min bɛ tali kɛ n'i y'a mɛn accident a bɛ kɛ siraba de kan min bɛ kɛ siraba yɛrɛ dilancogo kan donc parce que sirabaw i bɛ taa sɔrɔ sirabaw dilannen don dilancogo la min bɛ se ka a permis u bɛ se ka kɛ accident sababu ye n'an tɛmɛna ka bɔ o la bolifɛn mun bɛ na an bɛ bolifɛn caman ye an fɛ yan farafinna a caman ye bolifɛn utiliselen kɔrɔlenw ye donc bolifɛnw yɛrɛ état fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka sirabakan kasara provoquer mais n'an tɛmɛna ka bɔ o kan bolifɛn bolibaga o yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon kasara la kosɛbɛ parce que bolifɛn bolibaga a bɛ don bolifɛn kɔnɔ ka hakilina min to a la a bɛ don bolifɛn kɔnɔ k'a to hukumu min kɔnɔ o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ani a bɛ se bolifɛn bolili la ka se hakɛ min ma donc o bɛɛ jɔyɔrɔ ka bon bolifɛn sirabakan kasara la parce que i bɛna ye caman na a ka di an caman ye ka bolifɛn boli mais a bolili dɔɔni gɛrɛgɛrɛ tɛ an na ni bolili dɔɔni yera an na i bɛ taa sɔrɔ siraba yɛrɛ sariya o dɔɔni tɛ an na donc n'an ma ya k'an bɛ bolili kɛ fo an ka olu de ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan madame Cissé da sera yɔrɔ dɔ ma cɛ ni muso
ni mankan bɔra dɔrɔn min fɔlɔ ja bɛ tigɛ o ye muso de ye mais n'i y'a ye muso ja tɛ ka tigɛ i bɛ n'a ye k'a fɔ o b'a sɔrɔ a tɛ a yɛrɛ sagona bolo de kan o ye mun ye parce que a hakili tɛ a cogo la parce que a ye fɛn ta min y'a ja gɛlɛya ka tɛmɛ hali cɛ yɛrɛ kan donc o de bɛ na ni musow ka sirabakan kasara caman ye donc a ye min fɔ effectivement minfɛnjugu olu tali o bɛ kɛ sababu ye ka musow ja gɛlɛya bolifɛn na donc o fana bɛ kɛ sababu ye ka kasara mun bɛ kɛ ka musow caya kasarabagatɔw la donc o ye dɔ ye n'i y'a lajɛ fana an bɛ n'a ye k'a fɔ ɲinini parce que Umu Jara y'a fɔ fɔlɔ muso ɲininikɛla ka bɔ ka taa ɲinini kɛ o tun man ca komi an bɛ wagati min na i ko bi an bɛ se k'a fɔ bi yɛrɛ musow de ka ɲinini barika ka bon ni cɛw ye donc o b'a to musow ka présence bɛ caya siraba kan ni cɛw yɛrɛ ye donc de telle sorte que olu mun ka ca siraba kan n'olu fana tilala tuguni ka na tagabolo jugu ta o bɛ kɛ sababu ye o impliqueli sirabakan kasara la a bɛ caya donc o fana ye a sababu dɔ ye. Tanti e yɛrɛ bolo n'i y'a dɔn e ka jɛmukan musow b'o lamɛn nin bɛɛ est ce que e yɛrɛ bolo i bɛ se ka solution ni hakilina jumɛn de di an balimamusow ma walasa ni musow ka nin accident ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min. Bon mɔgɔ yɛrɛ y'i yɛrɛ de ye o n'i ye tali kɛ sisan k'a lajɛ accident Tarawele y'a fɔ cogoya min na ko a lujuratɔ ka ca a sayabatɔ a y'a bɛɛ ɲɛfɔ sisan o ka ca bon n'i ye lujura yɛrɛ ta sisan k'a lajɛ jɛ bɛnnen don sagala ni ba ye a bɛ komi bana don a ma ɲi mɔgɔ si la mais ne yɛrɛ ka jate la a cɛ ka ɲi cɛ la ni muso ye parce que cɛ i mana kɛ lujuratɔ ye cogo cogo n'i seri i yɛrɛ kɔrɔ k'a ye i bɛ se muso kɔrɔ i bɛ se ka a ka hakɛw dafa o la i ka lujura yɛrɛ tɛ jate mais muso i cɛ ɲɛna cogo cogo i kalanna cogo cogo fɛn kɛra i bolo cogo cogo ni lujura nan'i la en général u bɛ maloya n'an ye k'u dogo ni an ye a bɛ kɛ défaut ba de ye an ka adamadenya kɔnɔna na donc ne b'a ɲini musow fɛ wallahi n'i y'i yɛrɛ tiɲɛ a bɛ k'i yɛrɛ de la parce que i ni dusuka hali ni lujura tɛ muso la bi an k'a ta cɛ kunda i bɛ furu kɔnɔ lujura t'i la foyi foyi t'i la i ka sariya bɛɛ dafa i dusu tɛ suma furuko la toujours i ɲɛ bɛ défaut dɔ la cɛ la qui te dérange jango ni lujura b'i la ni lujura b'i la kasara caman de bɛ se k'i lasɔrɔ a bɛ se ka kɛ sur 100 hommes 90% bi a dogo n'i ye bon i bɛ se ka taa kɛ sinamusotigi ye hali n'o yɛlɛla i b'a o jateminɛ i yɛrɛ i bɛ se ka taa kɛ kansinamusotigi ye o bɛ jouer ka nimɔgɔniya a bɛ jouer i yɛrɛ société kɔnɔ i lafiyalen tɛ quoi donc bana kunbɛ a ka fisa ni bana furakɛ ne yɛrɛ fɛ kɔni. Madame Cissé e yɛrɛ bɛ circulation na wagati bɛɛ est ce que i yɛrɛ ka jateminɛ y'a ye k'a fɔ i balimamuso bɛ fɛn dɔw kɛ e yɛrɛ bolo fɛn min man kan mun bɛ accident provoquer. Sherifu o kuma de do halisa Tarawele ni tanti Umu ye segira min kan circulation na an yɛrɛ bɛɛ ye mobili bolila ye i bɛ sɛni dɔw yɛrɛ ye circulation na i b'a miiri ko adamaden yɛrɛ tɛ sɔn ni fɛn dɔw ma ne ye mɔgɔw ye Sherifu ka feu rouge la ka tila ka farinya k'u engager des fois a tigi engagera a kɛra i b'a fɔ a ka arrière kɛ a kɛra i b'a fɔ k'a ka avancer il ne savait plus quoi faire mais a continuera de polisiw y'a fiyɛ o kun ye muso ye Sherifu ne ye n cousine dɔ ye a ka surun a sen tɛ hali accélérateur sɔrɔ oreille de b'a bolo kungorodonna 3 a b'o de da ɲɔgɔn kan k'a sigi o kan pour que a ka hauteur dɔ sɔrɔ a bɛ se ka frein ninnu sɔrɔ cogo min na donc c'est pour dire que jafarinya de bi mɔgɔ bila bolimafɛn yɛrɛ mɔgɔ bi bolimafɛn sansi dɔn hali mobili bolila ba yɛrɛ a bɛ siran mobili ɲɛ parce que moteurmafɛn de don i t'a dɔn a tout temps a bɛ se ka min déclencher donc muso ka code de la route bato muso dɔrɔn t'o ye hali cɛw ka siraba kan sariyaw faamuya n kan ka jɔ nin yɔrɔ la ni ye feu de stop minɛ ni tigi kɔfɛ distance sugu dɔ bɛ yen man ka ta ka gun a tigi la surtout muso aw yɛrɛ cɛw circulation na agent masire bi a kalama c'est ko dɔ bɛ bali ka kɛ dɔrɔn hali n'i ma conducteur rétroviseur fɛ tu te dis systématiquement que nin ye muso mobili boli cogo de a n'a mauvais stationnement ka tu u jɔ mɔgɔw ɲɛ sira la donc kangari min bɛ ka da muso ye ne yɛrɛ balimamuso en tant que femme ne fɛ tanti Umu y'a fɔ cogo min a ti tɛmɛ o kan ni gɛrɛgɛrɛ bɔra choc la a bɛ jouer muso de ka hali entretien ko la c'est encore plus facile
pour l'homme ka tɛmɛ muso kan hygiène ko ni fɛnw na n'i kɛra lojuratɔ ye. Donc je dirais tout simplement que musow ka taa ni prudence ye. Muso yɛrɛ ni allure sugu dɔw man kan. Hali ni bɛ moto boli k'a kɛ cɛya modèle dɔ ye mɔgɔ b'a fɔ e musotɔ yɛrɛ bɛ nin vitesse kɛ ça veut dire que fɛn dɔw bɛnnen bɛ cɛ la mieux que la femme. Donc ne bɛ min fara kan dɔrɔn Cherifo halisa musow ka siraba ka code de la route bato u ka to règle kɔnɔ u ka taga dɔɔni dɔɔni bɛɛ bɛ se i seyɔrɔ la Bamakɔ bonyana togo togo Cherifo an bɛɛ bɛ se an seyɔrɔ la donc ko ɲɛtɔlɔ kana kɛ a tiɲɛni ne b'o de da Tanti Umu ni agent Traoré ka kuma kan. Cherif ne bɛna min da a ta kan sisan a bɛ komi n'i bɛ moto la sisan n'i bɛ fɛ ka fara muso dɔw bɛ ɲinɛ ka kiliyɔn 10 k'a la u bɛ ɲinɛ fana k'a fɔ ko kiliyɔn 10 b'a la u b'u bolonin kɛ ta tɛ kɛrɛ la bon mobili bolila ɲɛ t'o la i bɛ fara o bɛ se ka na ni kasara ye bon anw musow fɛnɛ n'an y'an kun dilan ka yɛlɛ moto kan an tɛ fɛ fana an kunkolo ka tiɲɛ a bɛ komi an fila bɛɛ ye mobili bolila ye n'an y'an pari fana ka don mobili kɔnɔ ne yɛrɛ b'a kɛ fɛn a b'i kunna i labɛnnen don taa kɔɲɔyɔrɔ la ou bien i bɛ taa fɛn wɛrɛ i tɛ mobili ko yɛrɛ jate minɛ bilen labɛn yɛrɛ min b'i la i miiriya de bɛ na o la ko wa et puis an bɛ barow fana kɛ ka ɲinɛ muso ka accident bɛ se ka sɔrɔ o caman fɛ mais a bakuruba yɛrɛ ye min ye Mali kɔnɔ ni da ma s'o ma o ye code de la route kalanni ye cɛw de b'anw dege mobili boli la ka sɔrɔ an ma taa auto école la bon cɛw yɛrɛ bɛ se mobili boli la u yɛrɛ ma ka sɔrɔ mɔgɔ m'u dege bon terrain ninnu dun gidɔrɔn sanfɛ la ne fɛ hali terrain jɛman ninnu a bɛɛ bɛ kuma de ne yɛrɛ fɛ nin bɛɛ bɛ kuma de mais e t'a dɔn a ye kuma min fɔ e t'a dɔn vert ninnu an bɛɛ bɛ feu rouge ni vert nin de dɔn mais k'a fɔ hali tableau ka fɛn minnu bɛ f'i ka kalan de Cherif n'i y'a kalan donc n'i y'a yɔrɔ ye n'i bɛna se sa gendarme couché ma tera o t'a fɔ ten yaro panneau dɔw bɛ o fɔ bon n'i ma taa kalan na i tɛ se k'o dɔn mɔgɔ bɛ se ka a muso dɔw bɛ mobili boli ka sɔrɔ u ma ci ekɔliso la yɛrɛ mais n'i taara auto école la a signe minnu bɛ f'i ye i bɛ se k'olu faamuya mais aw cɛw yɛrɛ de b'anw dege mobili boli la ka sɔrɔ an ma taa auto école la ka taa kalan donc ne fana bɛ fɛ k'a ɲini auto école ka caya k'a ɲini musow fana fɛ cogo bɛɛ la ja jɔlen madame Sise y'a fɔ cɛ ja jɔlen don ni muso ye hali ne yɛrɛ ne ni bɛɛ ni bɛ ka bɛn sisan vraiment hali n'a ma se ma n ja bɛ tigɛ o tɛ kɛ cɛ la o cɛ yɛrɛ b'a essayer ka bɛn doubler mais bi sur 100 femmes muso dɔw bɛ bɛn doubler ne yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn dɔw bɛ yen n t'u tɔgɔ fɔ olu ja ka farin bɛn doubler yɛrɛ la i n'a fɔ Fima ale bɛ bɛn doubler yɛrɛ de ale bɛ mobili boli ne b'ale tɔgɔ ne tɛ siran ale ale bɛ mobili boli ko cɛ n'an bɛ taa yɔrɔ la ni ne b'a kɛrɛfɛ fɔ ne bɛ kuli ale bɛ bɛn doubler fɛ bon ale ja jɔlen don ni ne bon o bɛ dépend adamaden yɛrɛ kɛcogo la en tout cas ne kɔni ni ne yɛrɛ ni bɛn ni bɛnna gansan ne ja bɛ tigɛ jango k'a fɔ ko n b'a doubler an bɛ ka ɲinɛ kalan min kɔ dɛ f'an ka taa auto école de la ou bien n'a bɛ se ka essayer ka don kalansow kɔnɔ cogoya min na n'a ma kɛ auto école dɔrɔn ye parce que circulation ko ma nɔgɔn dɛ ni ko de don i ni bɛ kasara ou bien i bɛ kɛ lujuratɔ ye o ye fɛnba de ye adamaden ka jɔ sen na. Effectivement komi Umu y'a fɔ cogo min na an bɛ hakilina kelen dɔrɔn de di an balimamusow ma o ye min ye u k'a faamuya k'a fɔ ko diɲɛlatigɛ n'o ye hadamadenya ye tubabuw b'a fɔ ko c'est de l'énergie non renouvelable an yɛrɛ b'a fɔ an ka bamanankan na ko mɔgɔ b'i ka fɛn bɛɛ baro bɔ fo i ka salon saya mɔgɔ si t'o baro bɔ donc nafa b'i la wagati min na i ka kɛnɛ donc i kɛnɛ man ka bɔ i ka so i kɛnɛ man ka segin i ka so hakili la o de nafa ka bon donc risque dɔw bɛ yen an ka n'o risquew ta parce que n'a sirabakan kasara caman yɛrɛ ta a bɛ fɔ dɔnnikɛlaw b'a fɔ ko sirabakan kasara caman bɛ yen ko c'est des accidents évitables a tun bɛ se ka bali voilà mais il suffit dɔrɔn dɔ ka moment de inattention o bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ se bɛɛ lajɛlen ma donc o la min bɛ ɲini an fɛ an k'a faamuya dɔrɔn k'a fɔ adamaden i nafa ye wagati min na i kɛnɛman don wa i kɛnɛman ka bɔ i ka so ka taa ɲinini kɛ i kɛnɛman ka segin ka na i ka so i kɛnɛman ka bɔ ka t'i ka ɲɛnajɛ la ka t'i ka kungow la i kɛnɛman ka segin ka na i ka so o de ɲɔgɔn tɛ
donc o la janton yɛrɛ la o jɔyɔrɔ kan ka bonya kosɛbɛ parce que ni ye siraba yɛrɛ ta mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka farati boli dɔ kɛ siraba kan ni yɛrɛ ye siraba kɔrɔ dɔn parce que siraba bɛ komi jamajɛfɛn de yali mɔgɔ kelen kan k'i sago kɛ jamajɛfɛn na donc ni mɔgɔ kelen man ka sago kɛ jamajɛfɛn na e bɛ jamajɛfɛn kan donc i ka hakɛ min b'a kɔnɔ o jate minɛ i ka tɔw fana ka hakɛ jate minɛ i fɛ donc ni o kɛra dɔrɔn kasara caman bɛ se ka bali a la quoi. An y'a kɔlɔsi k'a fɔ an ka welewelemada kɛnɛ in kan wagati bɛɛ kalanko in de bɛ fɔ a bɛ fɔ k'a kɛ ekɔliw la a bɛ fɔ k'a kɛ fan bɛɛ fɛ walasa mɔgɔw ka se ka kɔdu faamu o de la an yɛrɛ ye hakili ɲuman sɔrɔ siraba kumakan jɛmukan lamɛnbagaw ye hakili ɲuman sɔrɔ ekɔli kɔnɔnaw la ka munumunu ekɔlisow la walasa ka se ka wagatinin kɛ ka kɔdu ɲɛfɔ ekɔlidenw ka se ka dɔ faamu la parce que accident mototigiw de ka accident ka ca olu caman bɛ ekɔli la Masire e yɛrɛ bolo hali bi est-ce que autorités bɛ se ka fara an bɛɛ lajɛlen kan nin ko la walasa olu ka ta bɛ se ka kɛ jumɛn ye walasa accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min. An ka jamana kɔnɔ sariya bɛɛ talen don mais sariyaw waleyali o de ka gɛlɛn donc n'an sera ka sariyaw waleya ka ɲa mais o k'a sɔrɔ sariya yɛrɛ fana bɛ waleya mɔgɔ mun kan olu yɛrɛ bɛ sariya in kɔnɔko dɔn parce que n'i ko i bɛ fɛn boli mɔgɔ kan mɔgɔ min tɛ fɛn min kɔnɔko dɔn a bɛ k'a tigi ɲɛna k'i bɛ ka damatɛmɛ de k'a la mais n'i k'a sɔrɔ a b'a kɔnɔko dɔn o bɛ kɛ sababu ye n'i y'a waleya kan don min na a bɛ se ka jɛn n'a ye parce que a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye jama bɛɛ lajɛlen de bɛnkan ye donc o la an bɛ segin ka taa umu ka kalan in de ma toujours siraba a sariyaw olu ka kalan ka a yakubaya bɛɛ lajɛlen ka i ka tata sɔrɔ a la n'o sɔrɔla wagati min na donc o la sariya ka boli mɔgɔw kan n t'a dɔn ni i hakili b'a la ou bien n'i ka tɛmɛni ka ca pont filanan fɛ pont fad wagati dɔ kɛra u mɛnna ka mototigiw diriger ka taa sira dɔ fɛ sinon mototigiw tun bɛ na dɔrɔn u ni mobilitigiw bɛɛ tun bɛ yɛlɛ sira kelen fɛ malgré que panneau bɛ yen k'a jira k'a fɔ mototigi man kan ka yɛlɛ nin fɛ mais u mɛnnen o la wagati min na o ye ɲangili daminɛ mankanw kɛra la mais mɔgɔ caman tilala k'a faamuya u mɛnna ka an na dévier donc o cogo kelen na sariya min bɛ kuma siraba ko kan o sariya ni o kalanna jamanadenw kun u ka faamuyali sɔrɔ a la wagati min na ɲangili ka kɛ donc ni ɲangili kɛra mɔgɔ si tɛna fɔ ko bin kɛra an kan mais n'i ye mɔgɔ ɲangi fɛn na a tɛ fɛn min dɔn a caman na a tigi b'a jate komi ni bingani wale de don. Ani u bɛ dɔ fara o kan. Ne bɛ dɔ fara a kan. Tarawele ka kuma yan'a ka se Madame Sise ma. Tarawele ka kuma in a ye tiɲɛ de fɔ mais a ɲangili a kalanni o y'a sɔrɔ i b'i yɛrɛ bolo dɛ parce que kuma in ye ne yɛrɛ maloya an bɛ minfɛn minni dɔn cɛw de la mais muso fana ka minfɛn min Madame Sise ye min fɔ sisan tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ an kuma suli dɔɔni parce que cɛ yɛrɛ mana minfɛn min o tɛ a yɛrɛ bolo n'an ye circulation ta sisan ne ni Madame Sise ye mobili bolila ye an t'an cogoya la an b'an cogoya la yɛrɛ an ja bɛ tigɛ jango an t'an cogoya la tiɲɛ yɛrɛ la aw kana dimi aw minnu ɲɛ banna musow minfɛn minni ma bɛn cɛ yɛrɛ la jango muso vraiment a tɛ bɔ i kɔ a b'i buruju bɛɛ de tiɲɛ parce que i nana accident kɛ minfɛn in kasa mɛn'i fɛ a bɛ fɔ i ma a bɛ fɔ i den ma a bɛ fɔ o ta den ma i buruju bɛɛ a bɛ mɛn cɛ fɛ mɔgɔ t'a kuma fɔ u b'a fɔ cɛ a sulen de kɔnɔ o y'o dannen ye mais n'a mɛnna muso fɛ walayi i y'i kɔ tiɲɛ a ka n'i tɔɔrɔ de e min bɛ k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la minfɛn minni ma bɛn anw na cogoya si de la n'o tɛ circulation i bɛ mɔgɔ jogo dɔn circulation na n'a tigi ka farin a tigi ka nɔgɔn a tigi bɛ cogo cogo i b'a dɔn a ka bolimafɛn kɛcogo la mais n'a t'a yɛrɛ bolo dun a ka mɔgɔ tɛ code de la route la a tɛ signe dɔn i tɛ ko min kalama est-ce que e kalanni yɛrɛ bɔra bilen tiɲɛ na muso ka minfɛn min tiɲɛ na Madame Sise a bɔra ne furu fɛ ne m'a fɔ a tɛ kɛ nka k'a fɔ fo k'a se tan k'a yakubaya ta k'an ni cɛw bɛ kɛ kundama ye minni la fo k'a don an ka mobili boli cogo la o ye fɛn ye tiɲɛ na min n'o avancera o bɛ jamana tiɲɛ a bɛ jamana nagasi parce que Sherifu n'i ye cɛ kelen kalan i ye mɔgɔ kelen de kalan n'i ye muso kelen kalan i ye jamana bahu de jɔ
donc ni muso kelen kɛra minina ye o ka dɔ don a la o ni jamana ci de ka surun vraiment ne bɛ n sinsin o yɔrɔ kan a y'a kɛ ala n'ala kira yɛrɛ de kama anw kama tɛ dɛ anw ye masaramani ka jɔndalen nagasilen de fɛn min b'i yɛrɛ tiɲɛ k'i kɔ tiɲɛ k'i buruju bɛɛ tiɲɛ i k'o dabila an m'aw minɛ kɛlɛfɛ mɔgɔ si tɛ jagoya bilen hali i ye den min wolo i b'a nɛgɛn de k'a n'a hakili de jira ɲɔgɔn na vraiment fɛn min b'i tiɲɛ i kana don o la. Madame Cissé, est-ce que minfɛn ko in a man ca muso denmisɛnninlamɔgɔw de fan fɛ ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔbalamɔgɔw kan donc en dehors de ça hali ni minfɛn ko tɛ Traoré b'a dɔn n'u ye accidenté ta psychologiquement mun bɛ se ka na ni choc ye a ye fɛn dɔ fɔ tubabukan na sisan ko ça peut être inévitable c'est-à-dire ne tun bɛ fɛ k'an engager a kɛra duwawu minɛ ko n sina ka fɛrɛ minɛ ten et j'ai pu éviter la scène i komi e tun bɛ se ka mɔgɔ joki mais i nana se i yɛrɛ la donc choc évitera o latigɛ in ma bɔ tuguni donc hali ni minfɛn ko tɛ psychologiquement il faut que i kunkolo ka lafiya n ye min fɔ n ka kuma daminɛ na tanti Umu o kelen de don muso kɛ man di ka problème pallier i komi cɛ ni muso tɔɔrɔla foyer kɔnɔ i bɛ muso dɔw yɛrɛ ye mobili kɔnɔ u bɛ yen physiquement mais moral hakili yɛrɛ ti mobili kɔnɔ tuguni bolimafɛn o kɛra motolama o kɛra min dɔw yɛrɛ bɛ choc kɛ inconscient u t'a dɔn u bɛ min na o ti alcool effet o ti excitant wɛrɛ effet le fait que psychologiquement u yɛrɛ kun tɛ yen farikolo bɛ mobili kɔnɔ physiquement mais hakili tɛ yen e yɛrɛ bɛ bali ka fɛrɛ minɛ ko dɔw la i yɛrɛ fɛ nin ye fɛrɛ minɛ ko ye o y'a sɔrɔ o ti fɛrɛ minɛ ko ye tout ça parce que hakili tɛ yen hali sira di musow ti sɔn sira di ma circulation na an ka tiɲɛ fɔ an yɛrɛ bɛɛ bi a la ni ko k'i bɛ muso ɲɛkɔrɔma tigɛ elle est capable de foncer i bɛ ala de minɛ k'i jɔ nin ye muso de ye koyi a to yen a ka tɛmɛ i b'a to yen a ka tɛmɛ cɛw bɛ sira di ni tolérance minnu kɛ ne yɛrɛ ye auto école kɛ code de la route sariyaw kɔnɔna na hali tolérance fɔra donc nin b'a sen na il est piéton e kan ka sira de di nin ma c'est un devoir civique a ka kan yɛrɛ de Traoré ye a fɔ donc siraba ye bɛɛ de jɛ foroba fɛn de don il n'est pas dit que e b'i ka véhicule kɔnɔ i filɛ nin espace min na ça t'appartient non e bɛ taga de i jɔlen tɛ to i bɛ bɔ yen i bɛ place céder mɔgɔ wɛrɛ ye ni piéton bɛ na tu dois freiner o ka tɛmɛ o b'a sen na ni jogi ni ko kɛra e de bɛ se k'o ka ɲɛnamaya daji o tɛ se ka foyi k'e ka bolimafɛn na donc ka o tolérance yɔrɔ fɔ musow ye ani hali ni excitant ko yɛrɛ yɔrɔ tɛ Chérifou hali hakilina na il faut être prêt psychologiquement i ka sɔrɔ k'i sigi bolimafɛn kɔnɔ ni kunkolo ma lafiya a conseiller don i k'i jɔ te reposer k'i moraliser dɔɔni janni k'i kɛ bolimafɛn kan parce que i bɛ se ka accélérateur digi ko o ye frein au lieu k'i ka jɔ i bɛ taga de donc k'a fɔ musolakaw ye an balakaw mais sœur surtout Chérifou ye min fɔ denmisɛnninya ti mɔgɔ tiɲɛ dire que je suis jeune n bɛ taga boîte la n bɛ taga fɛn na n bɛ n fa ni i fa i ye min fɔ i bɛ k'a kɛ i yɛrɛ de la peut-être n'i taara min bɔnni ani na o kɛra i ka victime de et puis consciencieusement o tɛna e yɛrɛ to i ka ɲɛnamaya bɛɛ n'i ye mɔgɔ bɔnɛ ani na donc dire que musow halisa an ka hakili sigi bolimafɛn ko fɛ code de la route batoli an ka kɛ c'est une culture de civisme a ka kan bɛɛ de la tantimu an k'an jija halisa jamanadenw de bɛ jamana dilan a ka fɔ ko maliyɛnw ladamunen don dɛ circulation na ONT la n'aw tagara ɲan'aw ka se test écrit ni oral ma inspecteur minnu bɛ ils observent d'abord aw ka adamadenya ni hakili sigilen don wa nin ye mɔgɔ cɛrakilen wa nin ye wa u b'o bɛɛ de noter fɔlɔ k'e remarquer ni o ye ça veut dire que n'e donna mobili kɔnɔ e bɛ se ka hali ko dɔw kɛ mobili kɔnɔ minnu ti ko tilennenw ye qui ne sont pas corrects k'i jɛngɛ mobili kɔnɔ ou bien ka direction braquer ka geste ni fɛn dɔw kɛ o bɛɛ ye ladamu togoya de pour dire que hali n'i kɛra denmisɛnnin il faut être correct surtout n'i bɔra après ni manière minnu ka di n'i sera so olu bɛ bɛn donc k'i to circulation na ka impolitesse ni fɛn dɔw kɛ a bɛ hakɛ to kuma kɔnɔ a bɛ mɔgɔ ka éducation yɛrɛ de jira un enfant éduqué i b'o ye bolimafɛn kɔnɔ i b'a dɔn ko nin maralen don a fɛrɛ minɛ cogo a mɔgɔ hali bolimafɛn boli la ni dɔw balila ka fɛrɛ minɛ n'aw yɛlɛla do dan kan a ye hakɛ to ko ye a balilana ça veut dire que lui n'avait pas intention ka mɔgɔw seku ye mobili kɔnɔ mais ni notion ti mɔgɔ la o b'a fɔ an ka taa de sa an bɛ cun gendarme couché kɔnɔ an kɔ b'an dimi an bɛ tila k'an sigi tuguni donc halisa musow surtout an balakaw an k'an hakili sigi bolimafɛn ko la inchallah ça ira a bɛ ɲɛ. Effectivement, pour rejoindre Madame Cissé, a ye min fɔ wagati min na n'i b'a décider k'i bɛna bolimafɛn ta
ka jamajɛ sira minɛ o wagati la fo k'a sɔrɔ i hakili bɛɛ dafalen don ne yɛrɛ kɛra o misali dɔ ye don dɔ la an bɛ mobili kɔnɔ n jɔlen an bɛ embouteillage la dɔ nana ne gosi kɔfɛ donc ne ye n ka sang-froid garder ne bɔra n y'a ɲininka n ko kori fɛn ma k'i la madame ko non ko fɛn ma k'a la mais a yɛrɛ bɔra k'a jɔ je vois que a tɛgɛ falen bɛ ordonnance la n ko i bɛ ka bɔ dɔgɔtɔrɔso la ko wayi ko a den dɔw banabagatɔ bɛ dɔgɔtɔrɔso la o de ordonnance b'a bolo a bɛ ka taa o wari de ɲini bon est-ce que o wagati la o man kan ka mobili boli parce qu'elle n'est pas consciente ok donc ne ye min conseil a ye o yɔrɔ la o de ne ba n'i y'a ta ne ka dabada la i bɛ mɔgɔ ɲini o k'i conduit ok i kɔni sera ne ka mobili ma mais c'est pas un problème voilà mais ni o continue na ten tɔ c'est sûr que banabagatɔ mun bɛ dɔgɔtɔrɔso la ale yɛrɛ laban bɛ taa fara olu kan ye exactement bon an tɛ ala deli o la quoi voilà aw bɛ ka munumunu kuma kɔnɔ ni ordonnance in dɔrɔn tɛ parce que cɛ de ye dutigi tiɲɛ don kuma de bɛna ni kuma dɔ ye mais muso de ka surun fana dutigiya la ni cɛ ye a tagabolow tɛ kelen ye dɔɔni n tɛ se ka don bɛɛ la k'o développer ale y'a kɛ ordonnance ko ye Sherifu na aw m'aw ni lafiya so kɔnɔ o accident bɛ ban cogo di cɛ bɛ se ka hakili ka taama nɔfɛ ka kalo 3 kalo 4 muso denmisɛnnin san kelen foyi i tɛ kɛlɛ bɔ yɔrɔ dɔn o ka mobili boli cɛ bɛ se ka bɔ su daminɛ fo 5 heures du matin wali 6 heures cɛ yɛrɛ dɔw bɛ démissionner famille la u ka sira tɛ muso la u ka sira tɛ den na ko o muso ka mobili boli an fana bɛ kuma ne kɔni ça n'engage que moi ne bɛ a ɲini cɛw fɛ tiɲɛ na an man ɲi mais cɛya yɛrɛ dɔ ye ka se ka muso kolon dɔ fana mara o ye ne ka jate vraiment ne b'a ɲini muso denmisɛnninw fana dusu kasilen kojugu i b'a sɔrɔ o fana bɛ na n'o tɛ ne kuma deli ka muso ka min fɛn ko mɛn a bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ dɛ mais ne kuma deli k'a mɛn mais dusukasi si fana ka n'i bila min fɛn min na yanni je t'aime ka na je m'aime de fɔlɔ nana mais e bɛ min ka bila yɛrɛ kɔnɔ n'a fɔra o t'a dɔ yɛrɛ fiyewu k'e ye muso ye ne yɛrɛ delila ka dɔ suya la ne b'a kɔfɛ verre bɔra a ma se ka taa mɔgɔw ye mobili dayɛlɛ ne yɛrɛ min b'a kɔfɛ ne jatigɛra ne ma se ka bɔ mais cɛw ye mobili dayɛlɛ ka n'a lajɛ a ko ko foyi t'a la mais n ye courage ta n t'a tigi tɔgɔ fɔ k'a su fɔ a ka so a donna dɔrɔn gardien ye datugu n ye fɛn ko gardien k'a fɛn ko ne b'a kɔ n ye n ka carte yira a la n ko ne de tun b'i kɔfɛ sisan mun na verre nana a y'a ka congélateur bɔ ka yira n na a falen bɛ sogo ni jɛgɛ la k'a ka saki n'a ka samaraw yira n na ko mais a cɛ bɛ Bamakɔ yan ne cɛ bɛ se ka kalo 6 kɛ a tɛ n'ale ka so i bɛ kuma dɔw fɔ ka dɔ conseiller de n'i bɛ mɔgɔ conseiller n'i y'a tɔgɔ fɔ i y'a lebu i y'a lagosi o tɛ o i y'a dɔn o n'a nasiraw la n'i y'o bila circulation na kɔni o bɛ juguman kɛ vraiment ne tun bɛ fɛ ka kuma o yɔrɔnin na muso cɛw ye u ka nɛgɛn dɔɔni o fana ka d'an ye u ka furu fana danbe ni a waleya segin an ma n'ala sɔnna wagati y'an ta an tɛgɛ ma kuma laban yɛrɛ tɛna est ce que kuma laban bɛna sɔrɔ a la Masire est ce que ka kuma laban fɔ quelques minutes parce que wagati u y'an signalé a mɛnna donc an bɛ kuma laban min fɔ an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka siraba an ka kɛ jamajɛfɛn ye an k'an ka hakɛ t'a la an ka tɔw ka hakɛ fana jateminɛ o bɛ kɛ sababu ye an bɛ kisi kɔlɔlɔ caman ma sinon n'an y'a kɛ an kelen ta ye ka tila ka bola kan cogo min ka d'an ye wagati min ka d'an ye a bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ don mɔgɔ wɛrɛ ka hakɛ kɔnɔna la donc madame Sise fana ye min fɔ n'o ye min fɛn kow ye vraiment n'an y'a min wagati min na an kana don bolifɛn kɔnɔ n'a ma ɲɛ fana k'a fɔ ko an hakili bɔlen don a cogo la a kɛra diɲɛ problème fɛn o fɛn ye kunko fɛn o fɛn ye an kungolama kana bolifɛn minɛ k'a fɔ k'an bɛ boli ka taa ci la joona mais n bɛ kelen fana fara a kan an da ma se o ma an ka kuma in kɔnɔna la o ye mun ye ni adamaden n'i y'i bɔ wagati dɔn i bɛ se i se wagati la an kana to k'a fɔ ko an bɔ wagati ka an jɛ k'an bɛ tila tuguni wagati min taara k'an dan ko fan ko gɛn ko k'o minɛ donc kasara caman fana bɛ sɔrɔ o de fɛ o bɛ kɛ damatɛmɛ wale boli sababu dɔw fana ye donc n'an ma ɲa k'an bɛ taa ci la an k'an bɔ wagati dɔn o la an bɛ se an se yɔrɔ la an se tuma na voilà tanti kuma laban awa ne ka kuma laban ne bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn a bɛ se ka kɛ den bɛ bin a tabaga bolo kuma dɔ bɛ bɔ kuma kɔnɔ o ma diya mɔgɔ ye an bɛ hakɛto ɲini k'u fɛ k'an profiter o kɔnɔna la
ne tun taara contrôle la Maroc Chérif aywa Chérif la ye trophée di ne ma femme battante mais radio ye Rokia Samake bila ka na nɔ na ka na trophée yi minɛ donc vraiment n bɛ Chérif la bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn a ye encouragé kosɛbɛ n nana trophée in sɔrɔ n ye a kɛra komi nin ye n trophée fɔlɔ de vraiment a diyara n ye aywa a tɛ bɔ n kɔnɔ fana vraiment ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn n bɛ min f'u ye n b'o foli kɛ k'u wale ɲuman dɔn yarabi yama ala k'a kɛ u hakili ka to muso dɔkɛlaw la hali ni ma wari di mɔgɔ ma i ma sanu d'a ma k'a encourager vraiment a bɛ baara courage du la Ramsise kuma laban Chérifo n bɛ e yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn ka Chérif la TV personnel bɛɛ fo donc ni opportunité nansɔr minnu n'u tɛ fɛn caman kalama donc ka bɔ à travers motobolila mobilibolila agent de la protection civile bien tanti umu yɛrɛ bien donc a bɛ mɔgɔninfinya ko taabolo n'u kalan cogo dɔn donc halisa an k'an sinsin ka dɔnniya dɔn n t'a dɔn man jugu n t'a ɲini k'a dɔn de c'est grave donc halisa ni ti min dɔn renseigne-toi i ka ɲininkali kɛ donc je crois que a bɛ mɔgɔ bɔ fili caman na o de bɛ ne bolo ka fɔ kuma laban ye. Chérifula lajɛbagaw an tun bɛ welewelemada kɛnɛ kan walasa ka se ka welemada kɛ an balimamusow ye an balakaw ye minnu ka accident ko cayalen don sisan ani an balimakɛ Masire protection civile Tante Umu ani Madame Sisere tun bɛ ka ni jɛmukan in labɛn hakɛto bɛ nin kan sali Ala Mahamadu. Assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. Assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bololabaarakɛlaw diɲɛ magobatigiw jagokɛlaw walima kɛnyɛrɛye baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ.